Ami adabne ka haketo ke kan mo fe wakati anta tege mama bele de fu am kan la chen wakati na ka wajem kama di la de ni sa s'exprime ya fo ka kuma di o ma ko hakin na to fu glami bi o kan na mi dak mta kan daga juru sra la blo be wele lu ke ka hakin na to di o kan ka da ku kan afo an abi jem kan da ku mitalika mi ka o di anyonya lenu an ka jamana kono ami do mi ne ko bi kerengere ni ala ba mali ba kon nana ni o doye encivism ami se ka foti la ani alla nyini bi ka dakunta jamana kono jamana de nyuma aka wali au kan ake jume jamana kono jamana yiri wali hukumu yere kono na fuka ta se aka sigida yere ma ni odoye ali circulation na me domine ko bi amano ko e ambe samia kono na ma chama be be nyama ke dinga kono na ona nyoko na chama de gun chama be sigida ni jamana kono do yere ni nyoko che a mata do mi na dabla be ba fa mai me mati ke follow ni ba adabla una nyona chama amina nyingali mun ke sona wulu ke ka hakina tawdini odoye mu yere kan ake jamana kono de nyuma aka wali au kan ake jumeni ura nga bi jam kanda ku ambo befu mani wambulu korona na limna jega masala nyongo fe jam kanda kunka ale de fode Mamadou Konate ni officier d'état do jelbugula Bamako sigida folola ini nyakma Monsieur Konate amba konta ambi fo wadi basila alhamdulillah demado beka kene jaraye si amba yani ame do nyingal jabu ogum konna na ame je ame sima mawga imagine kasoro ka temeni ay avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. Kanibara sangabali mina malu fulu ni yorola kosebe ila fa fa youtube mina manda mbulu koro ale de fode Mamadou Konate ibe se ka fanya na Monsieur Konate re joni ika bara we talike jumenka ibe se go fanya okay konda dawar pe ambe barka dalai ala ni bi rana ka sababu fene fo ambe yoro mun fene na bi lo ya fa sherfu madana idra amba fene fo be tirika ni jonyo fene fo no adama jabaraye abo fe ya fene ka wura be fo yambi ani ni no fo mo fene nana no chegmar mente mbafo ka be fo kenen kon nana ya ne fo de Mamadou Konate ne jelibuko officier d'état civil en bara benendo frusire ni sa sebon ni wolo sebon glanima ambo de ke anga mero kon nana bon fene na association de fene bambulo na be fo ma ko Mali Care Uni nyo président fene bidoina osebe afamna ambi fu ko sebe ameje kani jala je fo kasoro ka tebeli ni ngal jala Nkana musigilin filɛ a sigira sen kan association fɛ mun bɛ wele ko Mali Care Uni a kun de walasa ka baɲumankɛlaw maa minnu ni u ka don o don baarakɛtaw la u bɛ ɲuman kɛ k'a ɲɛsin maa wɛrɛ ma walasa sigida ka taa ɲɛ ka jɔnjɔn di kɛ k'a do olu ma k'u ka ɲumanya ka se k'a wale ɲuman dɔn u ye.
sigida ka taa ɲɛ sira dɔ de ye parce que association min don a bɛ dɛmɛ de kɛ mɔgɔw ma ka se mɔgɔw ma mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔ minnu ni dɛmɛ ka kan a b'olu de dɛmɛ a sigira a ma mɛn mais an b'a dɔn baara min bɛ ka k'a fɛ bi bi in na a yɛrɛ bɛ ka an yɛrɛ nisɔndiya parce que an ni mɔgɔ donna ɲɔgɔn na bi an bɛ min kɔnɔna yɛrɛ bi an bɛ se k'a fɔ sensibilisation de don sensibilisation min fana don fana o bɛ an ka bana dɔ de bɛ yen n'a bɛ fɔ ko VIH sida a b'o de kɔnɔna na bi k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ bana in bɛ ka tiɲɛni kɛ jamana in kɔnɔ mais bi bi in na a yira k'a fɔ commune 1 kɔnɔna na bana in bɛ Bangoni ani Sikoro de la an ko an tɛ sigi k'an bolo da an sen kan an n'u jɛra ka kuma n'an bɛna sensibilisation dɔ bolo da baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ se k'an balimaw bɔ fili la cogo min na k'u dɛmɛ pour que bana in kana se ka propager parce que ni fɛn fɛn kɛra bi an bɛ bolila jeunesse ko la n'i bɛ bolila jeunesse ko la n'an yɛrɛ don an ka baara bɛɛ bɛ taa o de fanfɛla la bon kɛnɛya dun fana tɛ sɔrɔ ni i bɛ kɛ jeunesse kɔnɔ f'i ka kɛnɛya de sɔrɔ. maa tan minnu garisɛgɛ donna ni jɔnjɔn na u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u ye jɔnjɔn dibagaw n'o ye association Mali Cœur Uni maaw ye u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin u ma u y'a yira u ka kumaw la fana k'a fɔ ko nin jɔnjɔn in dilen kɔfɛ u bɛna caman de fara u ka baarakɛtɔw la walasa hali bi laɲini ye fɛn min ye n'o ye sigida ɲɛtagaw ye olu bɛ se ka sabati. Ni bonya in ne nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ e m'a ye fɛn fɛn ka prix dira mɔgɔ si man kasi fɔ ne kelen ne kasira ni kɔrɔ dɔ de ye ne ye fɛn bɛɛ de kɛ nin quartier la ka fɛn bɛɛ kɛ nin commune na anw yɛrɛ bɛ yan depuis 1960 Bangoni Filabugu mais en matière de sport hali boli athlétisme ne y'o kɛ nin commune ka kɛ quartier le football aussi et je suis champion du district de Bamako en 83 quart de finale de la Coupe du Mali en 84 actuellement je suis homme de radio mais ne nin bɛɛ kɛ n ka quartier n bangedugu ye maa si m'a fɔ ko fɛn dɔ filɛ ko a minɛ bonya kama nin groupe de filɛ Mali Cœur Uni olu de ye ne ka baara dɔn k'a kɛ n ye o de kama ne kasira. O tɛmɛnen kɔfɛ jɔnjɔn min dira ne ma n b'a fɔ a diyara n ye kojugu mais ne kelen ta tɛ jɔnjɔn ne b'a fɔ ko Bangoni jeune bɛɛ de ka jɔnjɔn don à travers ma personne donc ne kelen ta tɛ Bangoni denmisɛnnin bɛɛ de ta don ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ne ye fɛn fɛn kɛ sigida la yan mɔgɔ dɔw de ye n dɛmɛ k'a kɛ donc ne kelen ta tɛ n'i y'a bonya da bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ de ka trophée don ne kelen ta tɛ a diyara n ye kojugu an bɛ Mali Cœur Uni fo u ka nin initiative in na parce que a bɛ courage don mɔgɔ wɛrɛw la u fana k'a ɲɔgɔn kɛ parce que anw ta u y'a fɔ kuma kɔnɔna na anw dɔrɔn tɛ baarakɛla ye Bangoni kɔnɔ mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mais a bɛɛ tɛ se ka taa mais an minnu taara an fana vraiment an bɛ dugawu don yarabi ama Ala ka nin kɛnɛ in ɲɔgɔn cɛya mɔgɔ caman fana minnu y'a kɛ a ka dɔw fana ye a bɛ courage don mɔgɔ wɛrɛw la ka baara kɛ. Nisɔndiya min bɛ ne la terrain kan nin b'a yira nin bɛ bɛn dɔ fɔ yɔrɔ la Fode ye nin baara min kɛ alhamdulilayi a ka ca la Bangoni mana wuli ka fɔ k'u bɛ ko kɛ bi an ka jigin a la an tɛna dɛsɛ a la nin bɛ kelenya ko fɔ nin bɛ bɛn ko fɔ n'i ye jɔnjɔn dir'i ma o b'a yira i bɛ baara min na halisa cɛsiri min b'i la i kana segin kɔ dɛ i bɛ dɔ de fara o kan yasa i bɛ se ka jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ cogo di i kana segin kɔ bilen kumakan min kɔni bɛ n bolo o ye ka dugawu de kɛ ka dugawu kɛ Chérifila TV fana ye aw minnu fana bɛ wuli ka jɔ la yɔrɔ ni yɔrɔ tigɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don baaraw la an fa n'an karamɔgɔ Cheikh Sharifu Usmane Madani Haidara n karamɔgɔ don n fa don n bɛ dugawu k'a yɛrɛ kosɛbɛ Ala ka barika don baara la Ala ka jamana Ala ka kɔlɔsi Ala ka ɲɛta. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in kun cɛra ni jɔnjɔn dili ye maa tan minnu sugantira k'a yira k'a fɔ k'olu de ka wulikajɔ ni cɛsiri barika bonyana sigida ɲɛtaga la ani dɛmɛdiw fo ka taa bila kɛnɛ kan nisɔndiya fana kɛra ni fɔliw ye. An bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ aw yɛrɛ bɔra ka nin ja ninnu ye sisan k'a yira k'a fɔ jɔnjɔn tɛ di maa ma ko parce que se b'i ye nka ko i ye cɛsiri i ka faso jɔlen b'o hukumu kɔnɔna na an bɛ foli kɛ aw ye kosɛbɛ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an bɛ wagati min ko bi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la quartier kɔnɔna na sigida kɔnɔ sigida den ɲuman o bɛ dɔn cogo di waleya jumɛn de la an bɛ don min ko bi. Ok, n y'a fɔ n bɛ barika da Ala ye bi konta kuma ma nɔgɔn Ala kana kuma ba don an da bi n'i ye a jateminɛ an b'a fɔ ko jamanaden ɲuman sigida den ɲuman ko sigida den ɲuman bɛ dɔn cogo di jamanaden ɲuman bɛ dɔn cogo di d'abord a bɛ daminɛ den ɲuman de la
parce que n'an ko den ɲuman f'i ka kɛ ɲuman de ye pour que i ka ɲuman baara kɛ n'i ma kɛ ɲuman ye ɲuman baara bɛ gɛlɛya i yɛrɛ bolo fɔlɔ quoi c'est comme si i ka bɔ du de kɔnɔ fɛnɛ ni du min ye ɲuman ye sigidaladenw fɛnɛ ka se ka e ka nafa sɔrɔ k'e tɔnɔ bɔ o b'a sɔrɔ dilanna fan dɔ de fɛ c'est pour cela an b'o de fɔ n'o lamɔ bɛ min ɲɛ mɔgɔ ye marabaliya b'o o de tiɲɛ ye n'i ɲana sigida b'i tɔnɔ dun so b'i tɔnɔ dun sigida b'i tɔnɔ dun jamana b'i tɔnɔ dun mais bi an bɛ sigida ko kuma de la e tɛ se ka kɛ sigida den ɲuman ye ba n'i ma k'i fa n'i ba ka den ɲuman ye fɔlɔ o de la an b'a fɔ toujours mɔgɔw ka denw na mɔgɔw ka kɛ den ɲuman ye u ka se ka mɔgɔw nafa n'i sɔnni i yɛrɛ ye i sɔnni i yɛrɛ la e bɛ se ka bɔ ka tɔnɔ fana di mɔgɔw ma kɛnɛmala la ni wale damadɔ ye wale fɔlɔ o bɛ k'i ka lamɔ yɛrɛ kɔnɔna i bɛ se ka mɔgɔw bonya cogo min na parce que mɔgɔ bɛ yen n'a ye mɔgɔw bonya a ye mɔgɔw faamuya ni a ye mɔgɔw bila sira o sira kan a ka ca Ala fɛ mɔgɔw b'o sira ta n'a ye o la an bɛ se k'a fɔ ko fasoden ɲumanya den a bɛ daminɛ adamaden yɛrɛ ka adamadenya yɛrɛ de fɔlɔ la n'i y'o ɲuman sɔrɔ e bɛ se ka kɛ fasoden ɲuman ye parce que i mana kɛ fasoden ɲuman ye i bɛna kɛnɛma e mana tiriti kan sisan ka n'a lajɛ aw k'a lajɛ hali ka collectif sigi sisan k'a lajɛ bon an ka baara kɛ nin kɔnɔna na an ka baara kɛ an ka quartier an ka baara kɛ an ka fɛn mais ni mɔgɔ sɔnnen tɛ u bɛ baara kɛ yan voilà o de la an b'a fɔ fasoden ɲuman tɛ sɔrɔ abada fo du den ɲuman de ka sɔrɔ fɔlɔ n'i ye du den ɲuman sɔrɔ ale bɛ faso nafa a jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye sigida la ok a jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn parce que n'ale ɲana ale fana kan ka dɔw de fana ɲa ka fara ale kan fasoden ɲuman jɛkun na du den ɲuman kan ka mɔgɔ de fana ɲa ka fara ale kan n'ale ɲana ka fara o kan a ka ca Ala fɛ objectif min bɔ aw bolo a bɛ se k'a dafa o de la ale ka baara bɛ bɛn mɔgɔ dilan ma mɔgɔ labɛn ma mɔgɔ lamɛn ma ka ni bilasirani ɲumanw o de bɛna kɛ fɛɛrɛ ye minnu bɛ se ka baara boloda hali n'a bilala baara yɔrɔ min na a bɛ se k'o sabati n'a bɔra mɔgɔ dɔgɔya tɛ k'a fan fɛ parce que hali n'a ye ko tiɲɛtɔ ye a b'i da dɔ la k'a dilan n'a ye ko ɲɛtɔ ye a b'a tɔ dilan ka taa fɛ n'o mana kɛ so a mana kɛ cogo cogo i bɛna ye a mana fɛn fɛn boloda mɔgɔw bɛ se k'a dɛmɛ o la mɔgɔw bɛ se ka mala ale ma k'o ko fana boloda ka taa fɛ a bɛ sɔrɔ kɔnɔna na kosɛbɛ yalima an bɛ don min ko bi an b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ a degun bɛ an kan an ka sigidaw la e yɛrɛ bolo a degun ninnu n'i n'a fɔ sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ jinɔgɔw bɔn siraw la ɲamaw bɛ bɔn quartier kɔnɔna na ou bien ka place publique minɛ mɔgɔw tɛmɛ sira ko parce que kungo bɛ n bolo a bɛɛ waleyaw bɛ kɛ a kumaw bɛ kɛ mais a tɛ ban yalima a mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni luwaw kan ka boli kan luwaw ninnu de tɛ ka boli a ɲɛma wa walima luwa ninnu de man farin o de la waleya ninnu bɛ ka kɛ halisa i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye. ok Ala ka nin sababu yan an bɛ se k'a fɔ hali bi luwaw de tɛ ka boli a ɲɛma parce que sariya bɛ nin bɛɛ la ka ban sariya kɛlen ka nin bɛɛ labɛn ka ɲa i m'a faamuya souvent i yɛrɛ b'i sigilen to kuma dɔ la mɔgɔw bɛ nin ma an karisa nin kungo in bɛ anw dala nin don an bɛ fɛ ka autorisation sɔrɔ pour que an bɛ se ka nin wagatinin kɛ nin kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ k'olu ye fasoden ɲuman dɔ ye o an bɛ se k'a fɔ olu ye fasoden ɲuman dɔ ye parce que olu bɛ fɛ u ka wagatinin kɔnɔna na u ka lakodɔn u ka wagatinin kɔnɔna na u kana don mɔgɔw gasi la min bɛ se ka tɔɲɔ lase mɔgɔw fana ma olu y'o faamuya normalement o laɲini de kan ka kɛ mɔgɔw fɛ k'a dɔn an bɛ nin wagati la mais an bɛ se ka mɔgɔ dɔw fana tɔɲɔ parce que hali ni laɲini kɛra ni bɔ kɛra a kalama hali ni ko wulila o carré kɔnɔ autorité u tɛ tɛmɛ sira fɛ tuguni parce que an b'o de kuma fɔ ni e ye carré minɛ sisan k'i ka ɲɛnajɛ sigi i ka carré kɔnɔ sisan mɔgɔ t'a a kalama banabagatɔ degunnen dɔ bɛ na sisan a bɛ na sira cɛ n'a fɔ a bɛ na ni gɛlɛya ye mɔgɔw bɛ yen sisan so dɔw bɛ se ka kɛ k'a bɛ minɛ fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ bɛ se ka kɛ pour que mobili ka na ka fɛn intervention kɛ o bɛɛ bɛ kɛ degun ye bon nin bɛɛ bɛ degun de yira ka se mɔgɔw ma n'i ko sisan ko jinɔgɔ ko e b'a ye mɔgɔ b'a ka jinɔgɔ bɔn a t'a bɔn a ka da la a bɛ taa bɔn mɔgɔw de ka da la ou bien a bɛ taa bɔn carré dɔ de kɔnɔ mais ale yɛrɛ ta ka jinɔgɔ ya ko bɛɛ yɛrɛ t'i ka jinɔgɔ matarafa e t'i ka ɲama matarafa f'e bɛ t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka da de la
ce matin ne wulila sɔgɔmada in na fɔlɔ n ka mairie entourage la ne tun b'o de fɔlɔ kɛlɛ la fɔlɔ yanni n ka na yan famille minnu bɛ yen ne taara ka taa n jɔ u da la k'o de kuma f'u ye ne ta dogo la o je le dis chaque fois anw de bɛ bɔ ka wuli avec d'autres jeunes ka na nin yɔrɔ ninnu assainir chaque fois mais aw de b'a nɔgɔ mun b'aw bila a la mais désormais an bɛna sanction ta o kama je les ai dit aujourd'hui mais fo an ka courage de sɔrɔ an ni mɔgɔw ka kuma an ka courage de sɔrɔ fɛn bɛ yen an k'a ɲɛf'u ɲɛna dɔw ko k'a fɔ bi an bɛna an ta cɛ ka bɔ yen n'i yɛrɛ bɛ mɔgɔ yɛrɛ tɔɔrɔ a la k'i ka ɲama bɔ i ka da la ka taa bila place publique la bɛɛ jɛma yɔrɔ a tɛ faamu. ni kumana ko ta tɛ ne ta tɛ. mais ayi an bɛɛ ta de don dɔ de b'a la kan na o n'o de fɔ jamanaden ɲuman bɛ sɔrɔ n'a hakɛ bɛ fɛ o ni bɛɛ ko sisan ka fɔ ko ne ka sira tɛ ne ta to yen na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ komɔgɔ de ye o i y'a faamuya an bɛɛ ye komɔgɔ ye wa an bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ ye fɛnɛ f'an k'o de dɔn. Fango de dɔn mais ni ko ɲuman nana bɛɛ bɛ ye mais ni gɛlɛya nana bɛɛ bɛ kɛ komɔgɔ ye o ti ɲɛ o an b'a assumer de a la ka sensibilisation de bonya a la ka kuma ɲɔgɔnkɛw de bonya a la parce que déjà que n'i ye devant ta e tɛ se k'a fɔ k'e b'i kɔ munumunu ko dɔ la bilen o e yɛrɛ de ka kɛ misali ɲuman ye fɔlɔ fo k'i jija o de baara fɛ voilà. I yɛrɛ hakili la an bɛ don min na i ko bi merilakaw fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ni sigida yɛrɛ tagali hukumu kɔnɔna na. Mairie jɔyɔrɔ ye suivi de ye parce que ani irrigueur bɛ na kuma dɔw la o ça c'est obligatoire parce que sanction ninnu tali ye diyagoya de ye a bɛ ma san kelen bɔ fɔlɔ gouvernement ye sariya dɔw bɔ o sariya ninnu bɛ se k'a jira k'a fɔ adamaden bɛ se ka poursuivre nin baarakolon ninnu nɔfɛ bi n t'a dɔn n'a y'a ye réseaux sociaux kan même l'autre jour san nalen muso dɔw bɔra ka ji bɔn fɛn na ils ont été interpellés u yɛrɛ bɔra ka excuses ni fɛnw présenter parce que mɔgɔw b'a ɲɛna k'a fɔ ko nin de b'an arranger pour modèle ainsi de suite comme ça ninnu bɛɛ ye tiɲɛni de parce que e b'a bi da la i bɛ taa bila ɲɔgɔn tɔ de da la. Il faut voir comment ils étaient habillés. N'i y'a ye kɔni a bɛɛ silamɛw de ye alhamdulilah o ye bonya de ye o bon silamɛ man ka don ko dɔ la an kɔni bɛ ka fɛ an man ka don ko dɔ la fo ka taa se niveau dɔ ma quoi o de la o gɛlɛyaba de bɛ an yɛrɛ da la bi sinon mairie kɔni su ni tile an ka service technique bɛ yen an bɛ nin intervention ni nin convocation ni fɛnw de la mais sensibilisation kɔni bɛ sen na mais an b'a dɔn dans les jours à venir sanction de fana bɛna ta ni mɔgɔ kelen kama sanction de bɛ taa ni mɔgɔ kelen kama parce que kuma bɛ yen na ko ɲama k'an bɛ taa n'a ye min ɲama bɛna taa e de b'i ka ɲama produit fɔlɔ o e de b'i ka ɲama produit n'i ka ɲama produit i ka ɲama a lakodɔn n'i y'a lakodɔn i k'a labɛn ka ɲa n'i y'a labɛn ka ɲa a ka ca ala fɛ a mara cogo bɛ t'i kamana gan quoi voilà. nka fɛnɛ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw fɛnɛ b'a yira k'a fɔ hali ni dingɛ ninnu bɔra sisan tɔ o ɲama minnu mana kɛ kɛrɛfɛla ninnu na ani fana ko ɲama bɛ t'u da la u t'a dɔn k'u b'a kɛ cogo min na ni o cas sugu ninnu nana yalima mairie de ka baara ye ka ɲama ninnu cɛ ka bɔ o yɔrɔ ninnu na wa. Ok, cette fois-ci an bɛ barika da Ala ye bi ministère de l'assainissement an b'u fo baaraba dɔ la u ye baara min kɛ commune ninnu kɔnɔ nin wagati in na n'o ye caniveau labɔ ninnu ye mɔgɔ minnu bilala baara la sen na vraiment ils ont été professionnels parce que an ye a suivi bɛɛ k'u nɔfɛ an y'a ye u ye dingɛ labɔ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a ɲamaw de cɛ ka taa bɛɛ to ɲɔgɔn kan ka tila k'a cɛ ka taa n'a ye mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ɲina k'a fɔ ko problème bɛ yen o problème tɛ yen mais minnu y'a dabɔ a kama k'a k'a kɔnɔ o problème bɛ se ka exister sinon commune 1 kɔni bibi na an bɛ yɔrɔ fɛn fɛn don a la bi alhamdulilah commune ɲamaw bɛɛ bɔra mais problème kelen fana bɛ yen mɔgɔw tɛ a jateminɛ a bɛ fɔ sariya la janni i ka caniveau labɔ i bɛ précaution de ta enlèvement na mais mɔgɔ dɔw bɛ yen an yɛrɛ ka jeunes caman b'a kɛ u b'u labɛn ka caniveau labɔ a tɛ cɛ bon n'a moyen t'i bolo k'a cɛ caniveau dun labɔli tɛ problème ye cɛli de ye problème ye cɛli de ye problème ye ni a moyen t'aw bolo k'a bɔ an man k'a cɛ an man k'a bɔ fɔlɔ a b'a to yen a ka moyen sɔrɔ n'aw bɛna kɛ aw yɛrɛ kɛ o la ni mɔgɔ tɛ k'aw dɛmɛ a b'a to yen
Maintenant, il y a là-bas, ça reviendra à la même chose. Mais au rôle de Mérika Bouloga. Au thème Mérika Nini Mérika Mana. Il y a famille. Et vous faites des mères de cœur. Il y a rien qu'à quel mairie. Il y a famille. Et vous c'est mairie ma. Ah, on est vraiment matériel de mairie boulot. Fangama on a. Et c'est ni on sera qu'à là-bas. Mairie ba chawa. Mairie ba fait bon. Avec ce qu'a fait maintenant parce que maître qui vous devez. Technicien de faire un boulot. Nous t'arrobita mesurer qu'à l'âge. Ah, nous c'est qu'à voyager Joluma. Nous sera qu'on y a donc. À collaboration, n'a moins de donc une bonne volonté de faire bien. Nous c'est qui fait face à ça. Au Békéo. Même chez nous à Djelibougou, on est organisé. Il y a famille. On fait l'appel à Dessouba, on va voir et demander. Mais il y a sur un carburant de Nini. Avec d'autres personnes. Il y a famille. Mais je ne sais pas. Maintenant, nous bambolo. On est baraké. Varé benana mobilier. On est essentiel qu'à l'oba tchekata. Une famille nous donne parce que demain des cas effort conjugué des cas ngana ni bara nous aller ma ben America fait sangona chien que les chiens flammer boké mais à don fait nous amana on va y de venir demain car faut am se ga de ma bara la chomona faut de faire famille à ko une na donner afamna ni ngali chamambe nga ani nga jursra labla ngati tabulu kama kan o fene ga wuli ke ni ngali ni bulu ka ke anga dakunka ni nga jursra ba manaka na bi kono ton saba bi kono ton kilo bi oron cheki bi kono ton fla afina kilne jume anga jem kan dakunka ambe haketo ni kan fe ni ay wuli luke abama botilu la wal ma kufa wala samse ko kuma kan me chugumina anga dakumeta ni min kan odi jamana kono di ma obi don to godi jamana kono den nyuma yere ka bara kan ka jumeni aka sigida la aka jamana kono jamana yiri wali sigida yiri wali hukum konnana uri an ka jam kan da kunyi an be haga to nin ka au fayere di nu ba wali nu tan sura kono dikuraji abo timina jawini la na sura ba mo botilu la wal ma ku fa bela jelin folinu ka fo na fana ambe hagila jike oyi ina fo amake to gumina araba o araba ame da alo Allô? Allô? Ambe kanu bagaw fu aw kana décourager la tibinaja ani de fo araba ni ala yirana imambe kambulu koranno abulu luke ka nyinga luke korengena nyala dekumu be au kan akwa sigidawla ni amese ka nyefali ke minna ka mun wala bashi fushite ala awre bebe aka nyinga luke aka hakilnawla ni odo bitalike be maliyawla du konna na balma mawni nyoche furu mawni nyoche sigidawla ay société problème manake tukutuku abule luke ambi awlu jabi amo be fu ko be walimando allo nani ani kan mako ga nyon soro ambe to min jabi hukum konnana ni uri ere hakilla ame domine ko bi kerengere ni ala shifina ko kanka u chesiri to ko didi u joro kanka ke jumeni allo ante ise ito ni jam ka ngale ka bomi le ka bo tra bunna brawa fane ambi fo ya kila juma nga jam kan da kun ka bo kena barang ya ka ko en tabulu no ala ne bulu ko to aha ne ra ni mambara ke kwa aha ne ra bara e kargari ne ra na karchi nyaman ne che kwa aha ne ra se pushu sinna aha Wacera la nera con un modo de tener la bola tan era que la para ir profesión para la foto. Afamna. Ambifu. Ni ala sonama ani yinga fam. Allô? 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 Alhamdulillah, itu ni jam kamu le kabel.
Muhammadu Sanogo Sayesa. Abe sana la min fi Muhammadu Togola. Iya kila jina nga jem kan da kun kan bi. Shehre la me Abdallah Kalsoro, na so sa mi jem kan na Abdallah Kalsoro. Aha. Sawa jam wa sigini no. Ageto igi kuma kan korata doni. Monsieur le maire, moi, j'aime bien signer non, de base même le cas. Allô? Amba fakan bago ka hageto kuma kan korata wala samse kuma kan famu ni tugamuna. Allô? Minu be fakan ni ngalike an ka jam kan da kuka. Allô? Aw kana be kura shi la tino kama ani kan mo te kan no soro kan allo allo ambe mo la banta ha appel jo wati da kuru kama allo allo Allô? Ito ni jam ka wala ka bani? Jamu sigide. Dabagoro. Ambi fo ya kila jina nga jam kan da kun kan nefa. Bon. Mbe fodi fofolo. Aha. Mbe fodi fokosobe. Il est d'abord pour mes comptes d'abord au plateau. Aha. Voilà, donc, ailleurs, pendant un moment, atina de la ina pour Allah, c'est comme là. Aha. Allah, c'est comme là, bon, c'est un chaman bambolo, on nous est comme là, on veut de la produit, un bâtiment de là. Aha. Voilà, c'est la produit commune et au cas état civil de AVA, au cas de procès par là, au cas de l'événement en Mexique. Mais il y a un membre en boulot parce que c'est pas un autre dans le niveau de tout le monde qui est et il va faire dans la peine de Amari Jara Kéréfé. C'est déjà un cours de l'eau. Voilà, donc, on m'a dit que c'est là, Allah, c'est comme on a pu faire, parce que nous sommes ici en Pologne, Allah, c'est Corofina. Aha. Ça m'a fait mon fils, il a dit qu'il me dit de Pologne, il y a un cadeau pour les dit de Pologne. Aha. Et vous m'appelez, ça y a de tabac. Là, pour aller au Dialogorogini, pour aussi la main, nous pour le monde de la main, en tout Dialogorogini, et en tout supporter de côté. Aha. Là, nous, il y a passé, c'est pas pour moi. Bon, Kabakoum, quand Barbara, Pangoni de la Canapie, c'est pas pour moi. Au début, nous avons fait nous allons dire que nous avons fait que nous avons fait ma tête comme nous avons fait de à ma côté nous la salle d'appel là pour le tuer nous mais académie là et quand nous on pas voilà parce que le dire après d'ailleurs pourquoi je viens de nous la pour faire même au fracas nous sommes en cas voilà apa là Ambifo inche ikawala lula ambifu kosobe ka bela jeli fu munu amuni no ma so amuni asra be befu abenichi awawili lula
yani an bɛ jamukan datugu e yɛrɛ hakili la sifinnakaw fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye bari n'i y'a mɛn sigida yiriwa fɛn o fɛn a tɛ to olu kɔ u fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye an bɛ don min na bi jamana lakanani hukumu kɔnɔna jamana yiriwali hukumu kɔnɔna na. Ok, merci beaucoup. An bɛ foli lase an ka sifinnaka bɛɛ ma bi d'abord an bɛ le 11 la bi sini le 12 ou ka journée internationale de la jeunesse, ça c'est prévu pour signer an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ joyeux anniversaire, surtout an ka Mali taw an ka sigida taw an ka commune 1 président yɛrɛ n'o ye Ibeka ye an bɔ a n'a nɔfɛ tɔnden bɛɛ an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn bɛ baara min fana na ɲɛ b'a la an ɲɛ b'a la an n'u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna ma i ko sifin jɔyɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na sifin ye pilier dɔ de ye parce que bɛɛ bɛ reposer olu de kan bɛɛ bɛ reposer olu de kan parce que ni ko gɛlɛn wulila yɔrɔ o yɔrɔ il faut voir même les recrutements aujourd'hui n'i y'a ye k'a fɔ ko ka taa u tɛ cɛkɔrɔba wele k'a fɔ k'a b'aw tɔgɔ sɛbɛn kɛlɛdaga la o i y'a faamuya denmisɛnnin de bɛ wele minnu bɛ se k'a fɔ k'u biɲɛ ka kɛnɛ u bɛ se k'a nɔ bɔ fɛn na olu de fana kan k'o dɔn k'a fɔ bi jamana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi jamana bɛ reposer olu de kan u fana y'o faamuya bi u ye waati dɔw ta k'u ka temps dɔw ta ka jamana taabolo dɔw bɛɛ jateminɛ parce que hali n'i y'a jateminɛ an bɛ diɲɛ wale minnu fɔ bi bi in na n'olu ma a ta musow ka fara u kan a bɛ gɛlɛya dɛ c'est pour cela pilierbaw don u ni bonya ka kan u fana k'a dɔn fana k'a fɔ jɔn n'u fana kolo ka fin u fana kan k'u jɔyɔrɔ fa jamana baara la parce que waati dɔw mana se a bilali ma diyagoya parce que i tɛna se mais waati dɔw bɛ yen a kɛli e ma diyagoya ye ni sifin min t'a kɔnɔ bi bi in na i yɛrɛ kan ka maloya de parce que i b'i ta falen fɛn wɛrɛ de la voilà i b'i ta falen fɛn wɛrɛ de la bon o don walew an bɛ don o don an b'o kɛlɛ o la yanni sifinw k'a kɛ ko wɛrɛw ye u k'a kɛ jamanajɔ ye i b'i jamana jɔ k'i to baara ɲuman bɛɛ la mais i tɛ se k'a jɔ ka i to dɔrɔgu ta la i tɛ se k'a kɛ k'i to gulɔ min na i tɛ se k'a jɔ ka i to manamanako la mais i b'a jɔ n'i fanga n'i ka hakili ye k'i to ko ɲuman de kɔnɔna na voilà olu de ye jamana pilier ba yɛrɛ ye. Sisan n'a fɔra ko e yɛrɛ kelen e ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta sariya gɛlɛn kelen ta jamana kɔnɔden kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida la mɔgɔ kelen o kelen walasa sigida sigi a bɛ nɔgɔya cogo min na bɛɛ ni kelenya bɛ don sigida kɔnɔ lafiya ani kelenya kɔnɔna na e yɛrɛ bolo o sariya gɛlɛn kelen a bɛ kɛ jumɛn ye. O sariya gɛlɛn kɔni ne bɛ dutigiw de o bɛ dutigiw de concerné parce que an ye fɛn fila don ɲɔgɔn na i bɛ taa ye du kɔnɔ an b'a fɔ bɛɛ ma ko dutigi i bɛ taa gatigi sɔrɔ du kɔnɔ mais dutigi o bɛ se ka kɛ maa kelen dɔrɔn de mais an bɛɛ ko k'an ye dutigiw ye dutigiw ka sɔn u ka dutigiya rôle kɔrɔ ni kuma bɛ kɛ kuma ka kɛ olu fɛ olu bɛ kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni tɔw cɛ mais n'i taara du dɔw kɔnɔ pour que i ka mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ min bɛ jɔ k'a fɔ k'i n'a bɛ kuma i tɛ maa si sɔrɔ mais i mana wuli bɛɛ ko ko n ye dutigi ye voilà o de la hali n'i bɛ sariya ka ta dutigiw kama ka tila k'a f'u ɲɛna fɛnɛ u ka jɔ dutigiya jɔyɔrɔ la u ka jɔ a jalaki kɔrɔ du bɛ se ka kalifa olu de ma o la hali ni gɛlɛya fɛn nana don min na n'a kuma bɛ fɔ a bɛ fɔ olu de ɲɛna o sariya min fɛnɛ bɛ se ka ta a bɛ se ka ta dutigiw de fɛnɛ kama voilà. kuma jumɛn de bɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ladilikan an bɛ jamukan datugu ne. Ok d'abord
an bɛ foli k'an lamɛnbaga bɛɛ ma dɔw ye intervenir na fɛnw na je pense que ma laban in kɔni ta ma ale mɛn mais je vois que dɔ y'a ka kuma fɔ n'a yɛrɛ ye bon dɔw ta ye contribution dɔ ye mais na ma dɔ in ta kɔni mo se k'o faamuya k'a fɔ a bɛɛ ye jamanajɔ sira de ye ala minnu filɛ nin ye k'a fɔ ko an ye an bɔra an so bi ou bien an bɔra baaraw la ka na boli ka na ni kunbɛn yan a bɛɛ ye jamanajɔ siraw de ye aw minnu fana b'o baaraw fana na an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka aw ci a ɲuman na ka tulo kunnandi fana kɛ k'a lamɛn parce que an ye fɛn tout ça la n'i ye nin ye a bɛɛ ye génération dɔ ka wagatiw de ye bɛɛ n'i ka ko kuma de don i ka kuma don i kana falen wɛrɛ la ni ɲuman tɛ o de la a girinkajɔ a kuma a sensibilisation i kana dɛsɛ a la n'e ma dɛsɛ a la a ka ca ko mun na e bɛ se ka mɔgɔ kelen sama ka bɔ kojugu la e bɛ se ka mɔgɔ kelen dɔ bila sira ɲuman fana kan o de b'an bɛɛ sɛgɛn bi k'a fɔ k'an b'an ɲɛsin jamanajɔ ma parce que an bɛ fɔ bɛɛ n'i ka jamanajɔ sira don dɛ bi dɔw bɛ ka muru ta bi pour que ka faso lakanda anw ma kɛ o mɔgɔw ye mais anw minnu bi an fana kan k'an jija pour que k'olu ko ladɔn parce que n'aw ye yan dilan olu bɛ ka yen dilan a ka ca ala fɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mais ni dɔ y'i bolo minɛ k'i sigi k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ k'an lakanda mais e bɛ ka yan tiɲɛ ka bila olu ɲɛ yɔrɔ a bɛ ma nɔgɔn dɛ olu dun denw n'u musow n'u ka denbayaw fana bɛ an fana kan ka hakili fana to olu la c'est comme ça an bɛ diɲɛ faamuyali ko dɛ k'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn a y'an reçoit bi an k'an ka fɛtani fɔ a la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an n'aw mɛn na ala k'an ɲɔgɔnna caman yira an na ka sababu ɲuman bɛɛ fɔ vraiment merci. an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ walawalali na ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'an ka technicien fo jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o Mohamed Keita Abu Jabate ale ni Régie la Chaka Kulibali an b'u bɛɛ fo ka kanbɛ dɔw ye ni ala ye sini yira na ni heure kelen in na Cherif la Jabara muso kan aw kanbɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye sow ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don pudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara